a ka communiqué 79 na o kɛ n'o ye furancɛla fanga ye u y'a yira sa k'a fɔ keba nin ye balodi ye dɛ nin tɛ dɛ kana maaw ka balodi fara nin kan gouvernement ka communiqué la sa k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye kunungo alamisa Mali gouvernement ko a ye laɲini kɛ sariya ko ta nasira fɛ ka plainte k'o don Algérie ka taa ale juguya la min ye Mali ka plainte ye k'a bɛ tali kɛ Algérie ka tulokungɛlɛya ni a ka ko lawulilen na ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka pankuru min bɛ yen ni o bɛ lakɔlɔsili kɛ n'a bɛ bunteli kɛ n'a bɛ gosili kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko drone TZ-98D n'o ye wolomasiri tabaw ta ye ko o de gosira Algérie fɛ mars kalo tile 31 k'a dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ la san 2025 Tenza Watanikaw fɛ Kidal ale marabolo kɔnɔna na ka kɛ n'o waleya ye Mali gouvernement ko k'a bɛ hakililajigi kɛ ale yɛrɛ tun ye communiqué kɛ communiqué min ni o bɛ tali kɛ a ka communiqué 73 na avril kalo tile 6 o kɔnɔna na k'o tun y'a ɲini Algérie fɛ ko komi olu de ko Mali pankuru taara don u ka jamana kɔnɔna na daluya minnu b'u bolo n'o ti bin fiyewu u k'o daluyaw bɔ k'o yira olu la min b'a yira k'a fɔ ko Mali a pankuru donna u ka dugukolo kɔnɔ k'u ka dugukolo k'ale sariyaw sɔsɔ gouvernement maaw y'a yira ko min ma sɔrɔ nin ye furancɛla fanga ɲɛma ko ale ka pankuru min dasira n'o ye Mali pankuru ye ko Algérie y'o kɛ ko ye waleya min b'a yira k'a fɔ ko Algérie ale teriya ban ani Mali cɛ samanciya min bɛ a bolo ka ɲɛsin jamanaw ma k'a y'o de yira Mali la wa fana Mali a ye sariya minnu sigilen don diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ maa kana bin maa kan ka diɲɛ seleke naani ka sariya sɛbɛnw to yen k'a y'o bɛɛ lajɛlen kɔ sariya sɛbɛn minnu sigira sen kan décembre kalo tile 14 san 1974 san diɲɛ seleke naani ale fana ka sariya sɛbɛn minnu bɛ yen farafinna ka keleya tɔnba fana ka sariya minnu bɛ sigili kɛ n'o bɛ tali kɛ ale yɛrɛ sigili la sen kan a n'a ka pacte min bɛ yen n'o b'a yira ko maa kana taa bin maa kan ko Algérie ye nin bɛɛ sɔsɔ ka i pan nin bɛɛ kunna ca Mali gouvernement y'i sigi k'a kɔnɔ k'a kana n'a ka daluya ye yaasa u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ pankuru in a kisa bɛ cogo min n'a sɔrɔ a yera a ka dugukolo de kan ko fo bi Algérie mana n'o ye o la min ye nin bingali wale min kɛra Algérie fɛ nin damatɛmɛ wale min kɛra Algérie fɛ Mali gouvernement y'o kɔn fo ka se a dan na a kɔni kun ye mun ye o ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ wa Algérie kana bila a kun na sabula bamancɔlen juguya wale kɛbaw olu de tun bɛ ka ɲini Mali jamanadenw fɛ wa Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya wolomasiri tabaw lakana ni basigi o bɛ se ka na cogo min na ko min ye dabaliba ko ye nin ko bɛɛ la ko Algérie bɛ nin waleya cɛjugu la a mɛnna ko sabula a b'a dɔn k'a fɔ ko min ye maa minnu kɔlen filɛ nin ni Mali tun bɛ k'olu ɲini olu ye bamaci waleyaw ye minnu kɔkɔrɔma donnen don ale Algérie yɛrɛ fɛ o de la sa Mali y'a yira sa k'a fɔ ko dogona tɛ min na fiyewu Algérie jamana yɛrɛ de bɛ bamancɔlen juguya wale kabaw kɔkɔrɔma don ka tila ka sigiyɔrɔ d'u ma ka wulikajɔ k'u bila u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen na Mali ka laɲini min kɛlen filɛ nin Cour internationale de la justice la k'a kɛ kun ye kelen pe tiɲɛ ka se ka fɔ jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki ni ye Algérie ye daluya minnu b'a bolo ani Mali ka daluyaw u ka taa ci ɲɔgɔn na nin sariya sunba in kɔnɔna na yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta ni bila dɔn wa min ye maaw ye n'olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ka taa bamancɔlen juguya wale mɔgɔw kɔkɔrɔma don cɛncɛn fo ka jamanaw la Mali gouvernement ko k'a b'a ɲini u fɛ u k'o kow dabila u ka jɛ u ka baara kɛ u diinɛ ni ŋaniya la yaasa basigi ni lafiya min ye lakana ye yiriwali kuntalajan bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya sɔrɔ min na k'u ko k'u taabolo ye communiqué ko Ala ka Mali kisi Ala ka malidenw bɛɛ lajɛlen tanga a fa sirila kunungo n'o ye septembre kalo tile 4 ye ministre de l'administration territoriale fanga ka kuma lasela général de division Ablaye Maïga docteur premier ministre do commandeur de l'ordre national Keba Sɔrasiw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na secteur 4 na Motikaw fɛ n'o ye dugukoloko ye u ye nisɔndiya di duguden dɔw ma duguden minnu bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛnɛ marabolo kɔnɔna na dugukoloko maaw kɔni taara sa ka taa balo di olu ma yaasa maa minnu tun ye degun sɔrɔ waati tɛmɛnenw na ni bingali kun kɛr'u la utu kalo tile 3 tɛmɛnen olu bɛ se cogo min na ka dɛmɛ sɔrɔ min ye wolomasiri tabaw ye u taara kɛnɛ ka ye sa n'o ye dugukoloko maaw ye ka dɛmɛ ta ka don dugutigiw kabilatigiw maire olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan dugu min bɛ yen sa Jɛnɛ masuruna n'o ye Majama ye
o maire n'o ye Mama Kumare ye a y'a ka nisɔndiya yira a ko nin b'a yira ko jamana ɲɛmaaw hakili bɛ olu la mun kana ka na balo d'olu ma tancogo la kuma tɛ nin waati gɛlɛmanba in na k'u bɛ jamana ɲɛmaaw fo maa min bɛ yen ni ale ye Wolomasiri Tabaw ka coordinateur ye ni ale bɛ ɲɛmaa danganya la nin waati in na capitaine Mamadu Jara ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula nin b'a to maa minnu bɛ bi na n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni baloko gɛlɛya bɛ u la u na nisɔndiya sɔrɔ wa maa minnu bɛ n'olu bɛ dugu kɔnɔ na o fana na balo sɔrɔ ka se ka o nisɔndiya ɲɔ malo makɔrɔni o tara ka d'u ma yaasa u k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o o ye Wolomasiri Tabaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya ɲɔgɔnna in u tun y'o ɲɔgɔnna fana kɛ kan min bɛ yen n'o ye Amadu Bukari Bari n'u b'a wele ko Balobo kɛrɛnkɛrɛnnenya Sewarekaw fɛ ko nin waleya ɲɔgɔnna a kun sera ka kɛ yen fana min ye Seware ale kɔnɔna na jɛkulu min sigilen don sa ka se ka samiyako la kɔlɔsi